Aunu sogolebe beledugu jabrani na wati na shufe fuli ambe otako nyeshi hau bela jelema auka kanoni ni auka jabrani lajeli la ni auka bi kunafunu lasi wati au bamanankana bakuruba kele odebe ambolo ni wati na femiye kunafun dikrani kunafun dilaw ye bi sogomada ina ka nyeshi femiye kalafli na taw tugoyauka ana kuma oka anga bi kunafunu konna kafra kunafunu worauka ana munu wala au ye soni beledu jabrani safe au bela jele au bisimila. Halisa ambe sigi ka ofu beledu jabrani sanfɛ ina fɔ tunye afɔ aw ye bakuruba la cogo min na fɛn min ye kunnafoni karani kunnafonidilaw ye bi sɔgɔmada in na ka ɲɛsin kalafili nataw cogoyaw kan ani o waatiw ka se ka o dana tigɛ maaw bɛɛ lajɛlen ye ayiwa fɛn min ye minisiri min ye ni o ye gouvernement ka kuma lasela ye ni an ko ma ko Mohamed Saliya Ture ale ye ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan min sɔrɔla a ko kɛnɛ kan bɛlɛdugu jabarani tun bɛ yen nɔ aw ni ne an ka jɛ ka o lajɛ. Alors, en balmo an soma aya akanu soma ina ani au kunafundilaw an ɲɔgɔn ka akilina fale damalo kɛ akilina fale bɛ tali kɛ kunungo conseil des ministres min kɛra bɛ dakun damalo kan nka dakun laban n'o ye kunnafoni fɔtaw ye n'an b'a fɔ a ma communication verbale o kunnafoni fɔtaw la kunnafoni dɔ dira an ka ministère de l'administration territoriale fɛ n'o bɛ tali kɛ kalata nata o bɛna kɛ kɛcogo min na a n'a bɛ kɛ wagati min kɔnɔna na o kunnafoni bɛ tali kɛ o de kan kunnafoni min don kunnafoni nafama ba don kunnafoni barikama don barisabu ni ko camancɛ fanga a ka kuncɛ hɛrɛ la ka kuncɛ cogo ɲuman na o ye kalata ɲuman o ka se ka bila sen kan o baaraw bolodalen bɛ cogo min na minisiri da donn'olu de la ka olu fɔ député kalasigi bɛna kɛ kɛcogo min na n'a bɛ kɛ wagati min na ani président sigi o kalata bɛna kɛ kɛcogo min na n'a bɛ kɛ wagati min na ka kalata bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan walasa a bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ wagati kelen kɔnɔna na ka se ka a musakakow fana nɔgɔya laɲini dɔ kun y'o ye gouvernement de transition n'i ye a ka camancɛ fanga ka sariya sunba ta n'o ye charte ye ani gouvernement kɛn bɛ ka baara minnu boloda gouvernement ka baara bolodalenw n'an b'a fɔ o ma tubabukan na plan d'action o baara bolodalenw jɔ sen wɔɔrɔnan ye bɛ tali kɛ kalata kɛcogo kan kalata ka kan ka kɛ kɛcogo minnu na kabi gouvernement nana c'est vrai kuma ma k'a kan kosɛbɛ nka minisiriso min ɲɛsinnen bɛ kalata ko baaraw bɛɛ ɲɛnabɔli ma u bɛ baara la barisabu ni politique tɔnw b'a la ka ɲɔgɔn ye u bɛ ɲɔgɔn ye caman na u baara caman bolodalen don c'est vrai an ma kuma k'a kan kosɛbɛ nka bi an y'a kanu a kunnafoni fɔta dilen kunungo bi an ka kunnafoni di k'a kan k'a wele ka kunnafoni d'aw ma bolodalen bɛ boloda cogo min na o ka ɲɛfɔ aw ɲɛna barisabu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin san laban ninnu na gɛlɛya masa fila nani i cogo an ka jamana kɔnɔna na o gɛlɛya masa fɔlɔ o bɛ tali kɛ politiki taabolo la jamana kɔnɔna na ani kalata a kɛcogoya yɛlɛma minnu kan ka don sariya sunba kɔnɔna na olu yɛlɛma ninnu olu bɛɛ kɛra gɛlɛyaw ye minnu nanu cogo jamana kɔnɔna na donc baara fɛn fɛn kan ka boloda walasa yɛlɛmali min kan ka k'o kɔnɔna na yɛlɛmali min kan ka kɛ kalafili sariya kɔnɔna na o baara ninnu bɛɛ bolodalen bɛ cogo min na je crois que n tɔɲɔgɔnkɛ Ablaye Mayiga a da donna olu de la alors n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na bamanankan na k'a fɔ ko gɛlɛya masa fila nani cogo an ka jamana kɔnɔna na n'o a fɔlɔfɔlɔ bɛ tali kɛ politiki taabolo la ani an ka sariya sunba yɛlɛmani minnu kan ka don o kɔnɔna na donc kalata ninnu bɛ daminɛ ni o ye yɛlɛma min kan ka don an ka sariya sunba kɔnɔna na o baaraw bolodara o kalata bɛ kɛ dimanche
octobre kalo tile 31 o kalata de kan ka kɛ minnu bɛna yɛlɛma don sariya sunba kɔnɔna na. O kɔfɛ dimanche décembre kalo tile 26 kalata minnu bolodalen o kalata minnu bɛ tali kɛ conseil minnu kan ka n'olu ka élection kan ka kɛ n'u ka mandat tɛmɛna a mɛnna président de région an ka région président ani district Bamako kafo kɔnɔna yɛrɛ la mara kɔnɔna na yɛlɛma minnu ka kan ka kɛ o élection bolodalen bɛ o kalata bolodalen bɛ ka bɛn ni dimanche décembre kalo tile 26 février kalo tile 27 n'o bɛ bɛn dimanche de fana ma o bɛ kɛ ka bɛn ni élection min kan ka député kalata n'o ye an ka wasaden bulon minnu kan ka taa wasaden bulon kɔnɔ n'o ye député kalata ye o kalata ka kan ka kɛ ka bɛn dimanche février kalo tile 27 mars kalo tile 13 ani mars kalo tile 20 élection min bɛ président kala min bɛ tali kɛ président ka tali la n'o ye président kalata ye o kan ka kɛ o premier tour o kalata kun fɔlɔ ani kun filanan o bɛ kɛ ka bɛn ni mars kalo tile 13 ani mars kalo tile 20 donc baara ninnu bolodalen bɛ cogo min na i ka ɲininkali bɛ tali kɛ ka a donw di nin don ninnu de fɔlen don ministre ka baara bolodalenw kɔnɔna na. Halisa kunnafoni hukumu kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye amateur la ni ale ye kɛyɛrɛ ye jabarannisow ka tɔn ye olu bɛ bɔɲɛ la nin waati in na ka ɲɛsin kɛyɛrɛ ni jabarannisow ma o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Bɛlɛdugu jabarani u nana bɔ o la walasa ka se ka u ka baaraw tagabolo ni ka o jateminɛ ani dɛmɛ minnu bɛ se ka don u ma ani u bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na walasa kunnafoni a jɛlen o bɛ se ka di bɛɛ lajɛlen ma a ka kan na cogo min na o bɛ se ka kɛ ayiwa u ka baaraw ye o hukumu kɔnɔna na fɛn min sɔrɔla a ko kɛnɛ kan aw ni ne an ka jɛ ka o filɛ. Jɛkulu min bɛ Mali kɔnɔna na kɛnyɛrɛ ye jabarannisow cogoya la ni an k'a ma ko amateur la u ka baaraw hukumu kɔnɔna na olu ye bɔɲɛ kɛ fɛn min ye Bɛlɛdugu jabaranniso la u ka nin bɔɲɛ bɛ bila minɛn kɔnɔ walasa ka se ka ɲɔgɔn dɔn ani ka ɲɔgɔn ka baaraw taabolo dɔn hakilinaw ni kuntilinaw bɛ se ka kɛ kelen cogo min na kunnafoni di hukumu kɔnɔna na Mali kɔnɔna na nin ko kɛra nisɔndiyaba ye kosɛbɛ sabu a yirala k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka ɲɔgɔn senkɔrɔma don. Bɛlɛdugu TV la Bɛlɛdugu TV min ni ale kun ye an bolo amateur kɔnɔna na Luka Jara ni ala ye ale ka kalifa minɛ a la mars kalo tile 9 donc bi an nana kana bɔ ale ka télévision so la nali kɛra an ma wajibi ye hali ni ka sɔrɔ a kun bɛ programme na an ye réunion min kɛ na an ɲinina an fɛ ka bɔ Mali télévision so privé bɛɛ la donc ale ta kɔni hali ni o kun tɛ a kun kɛra wajibi ye an bolo bi an nana ye a ye investissement minnu kɛ k'a to a kɔ u ka bon kosɛbɛ an nana mɔgɔw sɔrɔ yan minnu ta baara la an nana minɛnw fana sɔrɔ yan a ye musaka dɔ minɛ minnu na télévision min to a ka cible satisfailen bɛ ni a ka baara ye sabula an y'a ye ani mɔgɔ wɛrɛw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ hali jamana kɔfɛ pour que ka échange de programme kɛ télévision ni a sigilen bɛ chrétien sira kan dɔɔni hali ni ka sɔrɔ jɛkulu dɔw de y'a sigi nka u ye diina min n'a bɛ fɔ ma silamɛ diina u ye o fana bonya juma fɛ dɔwɛrɛ tɛ bɔ silamɛw ka émission donc o ye an nimisi wasa kosɛbɛ o ye Mali sigilen bɛ min kan a y'a yirana k'a fɔ olu fana bɛ o baara de kan donc an bɛ a baarakɛlaw an b'u fo k'u encourager hali bi Luka kɔni a se kɛ ale ye télévision ni bila sen kan nka baara tɔ a bɛ olu de bolo u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka kɛ amateur kɛrɛfɛ amateur yɛrɛ fana bɛ k'u kɛrɛfɛ ni u mago bɛ fɛn fɛn na ni ala sɔnna n'u bɛ kɛ ɲɔgɔn bolo pour que ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ télévision ni a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min. An ka télévision privée bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan olu ka jɛkuluba n'o ye amateur ye olu de nana bɔ Bɛlɛdugu TV ye u nana ni bonya kan ye u nana ni an dɔnniya kan ye u nana ni an dɛmɛni kan ye ka d'a kan mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɛmɛ fɛn caman na dɛmɛ bɛɛ tɛ wariko ye nafoloko tɛ
nka i bɛ se ka dɛmɛ lase mɔgɔ ma fɛn caman na. O hukumu kɔnɔna na an bɛ président ni a ka taamaɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo. U y'a fɔ ko hali ni nin tun tɛ association yɛrɛ ka latigɛ kun tɛ, wajibi kun don olu ma u kana bɔ an fɛ yan ka d'a kan u ni cɛba dɔ tun bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ min y'a seko kɛ Amatep yɛrɛ ɲɛnamaya la, min y'a seko kɛ Kibaru cɛrini ɲɛnamaya la Mali kɔnɔ a n'a ka région kɔnɔ n'o ye Luka Jara ye. Ala y'ale minɛ ji dɔgɔya. Donc ko a tun wajibiyalen bɛ olu ma ka na bɔ yan ka Luka ka baara kɛlenw lajɛ ani minnu bɛ a kɔ ka dɛmɛ don olu ma ɲɔgɔn fɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ni baaraba min daminɛna a kana se ka jɔ, a ka se ka taa ɲɛ. O de la an nisɔndiyalen don ka an ka président ni a taamaɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kunbɛn. An nisɔndiyalen don u ye dantigɛli minnu kɛ o ye an wasa ani an b'a fɔ hali bi ko an bolo di ɲɔgɔn ma walasa kunnafoni jɛlen ɲuman ye min ye o ka se ka cari nasiraw bɛɛ lajɛlen fɛ malidenw bɛɛ ka nimisi wasa kɔnɔna na. An bɛ a yirala k'a fɔ ni jɛkulu in bɛ Mali kɔnɔna na a bɛ san caman bɔ ani kɛnyɛrɛye jabaraniso 33 ɲɔgɔnko de bɛ a kɔnɔna na ani u bɛɛ lajɛlen ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye kunnafoni jɛlen bɛ se ka di maaw ma cogo min na bɛɛ lajɛlen ka kan na. Halisa kunnafoni kɔnɔna na URD ale section Kolokani olu y'u ka politiki baaraw ni ka olu daminɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen a ko ɲɛmaaya tun bɛ fɛn min ye vice président bolo ni o ye Boisson Kulubali ye ayiwa ka fara sous section secrétaire général u caman tun bɛ kɛnɛ kan. Bɛlɛdugu Jabarani tun bɛ a ko kɛnɛ kan fana min sɔrɔla a kɛnɛ kan aw ni ne an ka jɛ ka o lajɛ. Parti politique min ni an ka ma ko URD ni a bɛ Kolokani mara la olu y'u ka baaraw daminɛ sibiri don avril kalo tile 10 san 2021 INRSP kɔnɔna na Kolokani. Ni lajɛ bɛna kɛ sababu ye ka baaraw yakubaya Kolokani mara kɔnɔna na. An bɛ a yirala k'a fɔ parti tɔndenw caman tun bɛ a kɛnɛ kan minnu bɔra Kolokani commune 10 bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se bureau national ma. Conférence aywa ale prévoiler no parti fait avec parti ka gafo kono k'a fɔ aywa parti kan ka to ka conférence kɛ ka parti tɔndenw k'u fara ɲɔgɔn kan lahalaya mun bɛ parti kɔnɔ sigida la ani jamana kɔnɔna la tɔndenw bɛɛ ka lase ɲɔgɔn ma aywa ka hakili falen kɛ parti tagabolo kan ka hakili falen kɛ parti problème kan ala wulen no o de kama bon aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ 2020 la ka na sisan na URD kɔnɔ ko caman kɛra an ka ɲɛmɔgɔ dɔw banna an ka tɔnden dɔw banna ayiwa mankan wulila jamana kɔnɔ ayiwa gouvernement président mun tun bɛ président bira ka na ni sɔrɔdasiw ye fanga la ayiwa ka transition daminɛ ayiwa an bɛ o kɔnɔna la ayiwa a fɔra ko élection kuraw bɛna kɛ ayiwa san wɛrɛ n'o ye 2022 donc ni jamana b'o lahalaya kɔnɔna la ayiwa parti kan ka wuli ka jɔ kɛ ayiwa k'a ka labɛnw kɛ ayiwa o bɛɛ kɔnɔna fana aw yɛrɛ b'a dɔn anw ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Sumala Sise ye ala y'u ka kalifa minɛ ala ka hinɛ ala ka jigiyɔrɔ ɲɛ ala ka nin ba kanbɛ ayiwa o fana parti ayiwa an y'a parti créé 2003 ayiwa Sumala ka président ɲini de kama parce que ani Sumala tun bɛ ADEMA kɔnɔ ayiwa Sumala kɛra ADEMA ka candidat an y'a primaire kɛ ka vote kɛ Sumala de gagnera ka kɛ ADEMA ka candidat ye 2002 ayiwa mais janfa kɛra ADEMA kɔnɔ ka ATT supporter Sumala contre la bon donc an y'a ye k'a fɔ a janfa bonyana an ko an ka bɔ k'an ka parti créé ayiwa an ka se ka Sumala dɛmɛ a ka présenter o kɔfɛ pour que ayiwa a ka se ka chance sɔrɔ bon donc URD an y'o créé juin 2003 o hukumu kɔnɔna la ayiwa k'a daminɛ o la ka na sisan na an ye Sumala kɛ candidat ye 2007 dɔrɔn de la a ma kɛ candidat ye n'o tɛ tɔ ninnu a kɛra candidat ye 2002 kɔfɛ an y'a kɛ 2013 ayiwa ani 2018 bon 2018 an yɛrɛ kɔni la an gagnera o la mais namara de kɛra an na o la Sumala gagnera o la mais namara kɛra a la o la ayiwa donc ni an y'a o baara kɛ ni san 18 kɔnɔna la an n'a y'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon hakilila ko ze na sisan sa o y'a ka ayiwa a ka tuuru fana selen ye bon ni ala y'o ka kalifa minɛ bon parti ɲɛmɔgɔba don yara a bɛna ni problème caman ye ayiwa a banni kɔfɛ ayiwa janajaw ni sarakabow bɛɛ kɛlen kɔfɛ ayiwa an nana ka na parti ka baara daminɛ ayiwa an y'a tile 40 mun kɛ fɔlɔ n'an sigilen don n'an ma sɔn ka politique ko kuma fɔ mɔgɔw yala jamana kɔnɔ k'a fɔ URD ko banna Sumala bannen o ye URD ko bannen ayiwa Sumala tɛ yen tuguni URD tɛ yen tuguni ayiwa donc sisan o bannen kɔfɛ an y'a bureau national réunion kɛ an y'a yira an ka section la k'a yira an ka bureau bɛ fan o fan bɛɛ ka wuli ka jɔ kɛ ni mun bɛ se ka conférence kɛ i k'o kɛ ni mun bɛ se ka réunion mun kɛ i k'o kɛ n'i bɛ se ka tagama mun kɛ i ka sigida kɔnɔna la i k'o tagama kɛ ka kunnafoni di tɔndenw ma k'a fɔ parti bɛ yen
sumela kɔni banna mais parti bɛ bureau national bɛ cadre caman b'a kɔnɔ ayiwa parti bɛ a cogo la. An bɛ a yirala k'a fɔ ni parti URD ka lajɛ in ye a siɲɛ fɔlɔ ye Kolokani kabi Sumayila Sise ni o tun ye ɲɛmaa kɔrɔ ye ale ka taɲani kɔfɛ ani u ka fɔ la u bɛna cogoya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa laɲiniw bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye cogo min na. Nisɔndiyalen don bi ka da ka ɲɛ fɛn min ye an ka bureauba n'o bɛ Bamakɔ bureau national an y'o mɔgɔw ye an ka fédération régionale URD o ɲɛmɔgɔso fana mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ yan. Bon ci bilara sous section bɛɛ ma alhamdulillah bɛɛ lajɛlen nana ka na wele in jaabi o ye nisɔndiyaba de ye n'i ye mɔgɔw wele n'u nana i yɛrɛ bɛ nisɔndiya. Nali dama tɛ u ni hakilina minnu fana nana o y'a tɔ karo ka taa gɔɲɔ bɔra k'a fɔ ko bi don in na fura bɛ Bɛlɛdugu a yɛrɛ kelen bɛ Bɛlɛdugu sisan ka ni ɲɔgɔn jama sɔrɔ ne ma dala ni parti bɛ se ka kɛ an filɛ doni min na bi jansanniw de bɛ bi mais sali facogo lajɛ cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɔra bɛɛ nisɔndiyara kan kelen de bɛ bɛɛ da ayiwa ɲɔgɔnye in kun gɔɲɔ bɔra k'a fɔ ala ka latigɛw y'an sɔrɔ ala ko mɔgɔ tɛ se ka foyi f'o la i bɛ limaniya ka ala fo ka da o fana de kan a y'a kɛ kun min na ala kelen de b'a dɔn anw jigi kun ye Sumayila ye ala y'a minɛ ka bɔ an bolo nka Sumayila farikolo kɔni tɛ yen mais a hakili bɛ bi a hakili ayiwa anw de bɛ k'o ta sisan wa an b'o baara ko ja ko Mali kura ko in ko tiɲɛ don k'a bɛ se ka kɛ Sumayila sara n'u hakililan de ye anw fana b'a ta ye tuguni ka taa o waliw de filɛ an bolo nin ye olu tɛ sɔrɔ ni bɛn tɛ bɛn sabu nin waati in na Sumayila bannen parti bɛɛ ɲɛsinna anw ma nka n'i y'i sigi ka histoire lajɛ o ye yɛrɛ magosalaw de ye yiriba ni furabulu kelen binna ka bɔ a la tile tɛ se a fa bɛɛ dɛ suma kelen bɛ yen URD yiriba de ye a turu cogo de ka ɲi Mali kɔnɔ bi k'a daminɛ duguma ka yɛlɛ sanfɛ parti min don parti in dilancogo ka ɲi ni parti bɛɛ ye i b'a jateminɛ mɔgɔ kalannen de b'a kɔnɔ hali Kolokani yan cadre min bɛ parti in kɔnɔ a tɛ parti si bolo Kolokani yan an b'o fɔ k'an disi gosi donc vraiment an ka réunion in a sigira bɛn bɛ se ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ani ka an yɛrɛ sigi ka an hakili sigi an ka dɔn k'a fɔ foyi ma tiɲɛ ala ko n'o kɛra mɔgɔ i b'i hakili sigi ka limaniya kura min bɛ ɲɛfɛ ka ala deli o ka se ka nɔgɔya an ta in ye o de ye ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ ka baara sira kelen in ta tuguni Sumayila y'a bila yɔrɔ min an ka ta ye ka taa donc maintenant tɔndenw de fana y'an jaabi n'o ye k'a fɔ vraiment u bɛɛ lajɛlen bɛ Sumayila kɔfɛ u ka walew y'a jira dɔw nana u ma daraka dun dɔw bɔra ka jɛ sagabala a lajɛ sagabala ka jan dɛ ɲɔgɔnna a yɔrɔ ka jan dɛ nɔngɔn yɔrɔ ka jan dɛ Masantola fo Geledo mɔgɔ 15 de bɔra Masantola commune na ka na n'a man di o tɛna donc maintenant jama bɛ bɔ fɛn dɔ de nɔfɛ bamananw yɛrɛ b'a fɔ jama bɛ yɔrɔ o yɔrɔ maɲinɛ de bɛ yen an ka parti in a dilancogo ka ɲi a ka di mɔgɔw ye mɔgɔ faamuyalenw b'a kɔnɔ ayiwa an b'a ɲini ala fɛ an ka taabolo an tɛ mɔgɔ ntɔɲɔ an sigilen t'o kan an sigilen bɛ tiɲɛ de fana kan ala dun fana ko k'a bɛ tiɲɛ de fɛ. Sunkalo baaraw hukumu kɔnɔna na fɛn min ye tɔn min ye ni an ko a ma ko AISLAM nanzarakan na ni an ko a ma ko association islamique pour le salut olu ye donbolo kɛ ka ɲɛsin buwa 500 ɲɔgɔnko ma Bamakɔ ani Bamakɔ kɔ kan o baaraw hukumu kɔnɔna na fɛn min ye maa caman a tun bɛ a kɛnɛ kan ani u ka dɛmɛbaa ɲɛmaw ni o ye Turki jamana ye ayiwa olu fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan Bɛlɛdugu Jabarani o tun bɛ yen nɔ min sɔrɔla a ko kɛnɛ kan aw ni ne an ka jɛ ka o filɛ. Silamɛtɔn min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko association islamique pour le salut dalateliya la AISLAM ale ni Turkiw ka dɛmɛ kɔnɔna na san o san olu bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin sunkalo hukumu kɔnɔna na ni dɛmɛ ninnu tun bɛ tali kɛ tulu malo makɔrɔni o ni a ɲɔgɔnnaw ma an bɛ a yira la k'a fɔ ko nin ko kɛra nisɔndiyaba ye kosɛbɛ. Vraiment nisɔndiyara parce que san o san islamique u bɛ nin kɛ anw san o san u bɛna d'an ma u bɛna fɛnw d'an ma vraiment ne nisɔndiyara kojugu fo k'a dama tɛmɛ
ali muso minnu sigilen filɛ nin vraiment bɛɛ y'i ta sɔrɔ ka taa n'a ye surtout an vevu an yɛrɛ ka ko a ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ lajɛlen parce que dɛmɛ caman kun bɛ d'an ma fɔlɔ mais sisan o bɛɛ de nɔgɔyara an bɛ yɔrɔ min na komi bi donc hali bi nin bana juguba in bɛ sen na mais u bɛ na wagati bɛɛ u bɛ na fɛn k'an ye an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn an nisɔndiyara kojugu fo k'a dan tɛmɛ an bɛ président fɛnɛ fo AES islamique président an b'a fo kosɛbɛ fo dan tɛ foli min na mɔgɔ cɛsirilen b'a ko la an b'a bɛɛ fo dan tɛ foli min na k'u salamu aleykum. An bɛ a yira la k'a fɔ ko ni jɛkulu sigilen bɛ dɛmɛ ani dɛmɛ kan ka ɲɛsin guwaw ma minnu mago bɛ dɛmɛw na kosɛbɛ ani a kɛra sababu ye ka dɛmɛ lase maa 500 ɲɔgɔnko ma Bamako ani Togodaw la. Vraiment c'est ayin organisé vraiment singolo yɛrɛ hinɛkalo de vraiment bon an kɛ essayer an seko dama yira la vraiment ka dɛmɛ don fantanw ma quoi c'est là an se dama yira la quoi donc vraiment ɲinan kɔni vraiment ye sera ka min sɔrɔ o ye denbaya 500 denbatigi 500 quoi bon maintenant vraiment c'est an ye dɛmɛ k'olu ye o dɛmɛ bɛ taa malo tulu sukaro hali tamaro ani spaghetti voilà bon maintenant demain total est à peu près 11 500 €. Bon il y a déterminé après en France CFA après CFA millions là en Indonésie bon vraiment on peut dire à cadron à cacha voilà on a doit maintenant sans tout là vraiment qui c'est caché à terminer quoi comme chama vraiment maintenant lui c'est cadeau à programme quoi on a les nindé quoi inchallah an bɛ jama ladɔnniya k'a fɔ Islam kabini a nana 91 fo ka na bila bi la nin baara ninnu y'a ka baara tagabolo de ye an balima turiki ninnu n'o ye diyanati mɔgɔ ye san caman na an bɛ jɛ ka nin baara in kɛ Bamakɔ kɔnɔ ani Bamakɔ kɔ kan suntigiw ani lahiya sara o bɛ baara min kɛ nin ye sunkalo bonya kosɔn o bɔra fo Turki min b'a yɛrɛ k'a fɔ Mali ani Turki u ka relation ani u ka adamadenya k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bi ko tɛ koyi o ye wagati jan de n'i ye document lajɛ Turki ani Mali olu gɛrɛlen ka laadaw ka surun ɲɔgɔn na ani u ka adamadenya cogoya la o de kosɔn an b'o fɔ u nana domaine min na nin ye n'o ye sunnakari ye Ala k'a kɛ hɛrɛ ye seliba fana bɛ yen u ni asilaw ye projet wɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye madrasa jɔ ye ani dɔgɔtɔrɔso ani forage an b'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Farikolo ɲɛnajɛ walasa k'an ka bi kunnafoniw ni ka olu datugu an bɛ a ladɔnniya k'a fɔ kupu min bɛ yen nɔ ni a tɔgɔ dalen bɛ Ibrahima Zi Kulibali la ni nin ye a tako 4nan ye an bɛ a yira o la k'a fɔ o baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra karidu avril kalo tile 11 san 2021 Binabugu terrainba sanfɛ a kun kɛlen bɛ ka dolatila minnu kɔkɔri ɲɔgɔn na o de ye FC Fafo ale ni FC Gomi ni a kun cɛra FC Gumi ale ka sebaya la 2-0 ka taa fɛn min ye FC Fafo ale kanu na a ko senfɛ maa caman tun bɛ yen nɔ min sɔrɔla a ko kɛnɛ ka Bɛlɛdugu Jabarani an ka jɛ ka o lajɛ. Dolati min tɔgɔ dalen bɛ Ibrahima Zi Kulibali la ni ale ye kunnafonidila ye farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na o dolati baaraw kun cɛra karido avril kalo tile 11 san 2021 Binabugu terrainba sanfɛ. An bɛ a yira k'a fɔ ko ni jɔnjɔn in bɛ a tako 4nan na ani a kun kɛlen bɛ k'a fɛn min ye AS Fafo ka bɔ Surakabugunikaw fɛ yen ale ni AS Gumi ka bɔ Gomikaw fɛ yen nɔ ka olu kari ɲɔgɔn na. Ni dolati in kɛra dolati dumanba ye sabu a kun cɛra fɛn min ye AS Gomi ale ka sebaya la 2-0 ka taa AS Fafo ka bɔ Surakabugunikaw fɛ yen nɔ olu kanu na. Maa caman tun bɛ kɛnɛ kan minisiriso min ɲɛsinnen bɛ denmisɛnw ale ni farikolo ɲɛnajɛ ma ale ka secrétaire général la fo ka taa se Binabugu dugutigi ani maaba wɛrɛw caman tun bɛ kɛnɛ kan. Minisiriso min ɲɛsinnen bɛ denmisɛnw ale ni farikolo ɲɛnajɛ ma o kɔ secrétaire général la ale y'a jira k'a fɔ ko ale nisɔndiyalen don ni dolati in na kosɛbɛ ani a ye a jira k'a fɔ a na cogoya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka ni denmisɛnw k'u senkɔrɔma don yaasa u ka se ka kɛ don dɔ la sɛkasi don dɔ ye.
nisɔndiya hakilina dɔ don ani foli lase hakilina nisɔndiya ka na ye k'a fɔ ko an balimakɛw an n'an dɔgɔninw u bɛ ka ntɔlɔ ta ni terrain kan terrain état bɛ cogo min na a ma nɔgɔ donc depuis salon n ye nin ye n ko Zema n ko u ni dɛmɛ ka kan u ni soutien ka kan n ko n'a Ala sɔnna ɲinan n bɛna n sen jɔ a yɔrɔ la k'a lajɛ n'u ni dɛmɛ min bɛ se ka kɛ n'u ni dɛmɛ min kan kan an bɛɛ b'an jija k'a las'u ma walasa terrain ka aménager donc o ye nisɔndiya fɔlɔ ye nisɔndiya filanan an y'a ye jeunes u bɛ ka ballon tan malgré que terrain état man ɲi dɔw yɛrɛ bɔra ka bin ka bana cogoya min na aw yɛrɛ y'a ye donc denmisɛnninw engagélen don an dɔgɔninw don an balimaw don u bɛ ka nɔlɔtan de kɛ nɔlɔtan peut-être que sini équipe nationale joueur dɔ bɛ se ka bɔ yan mais ni an ye dɛmɛ las'u ma depuis sisan a bɛ se ka kɛ fɛnba ye a bɛ fɛn caman nɔgɔya olu fana ye a bɛ comment on dit commune fana bonya commune fana développer donc o n'a ɲɔgɔnnaw ka fara o kan jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye dolata terrain ye u na u seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka don ba la cogo min na n tɛ se ka fɛnba fɔ a la an kɔni bɛna u dɛmɛ an b'u dɛmɛ an bɛ wele fana lase collectivité mɔgɔw ma y'an marabagaw olu fana ka wuli an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an k'u dɛmɛ an bɛ wele fana lase partenaires dɔw ma a ye Orange ka fɛnw ye yan bi Orange ka logo bɛ fan bɛɛ Orange fana bɛ se k'anw dɛmɛ ka terrain fana aménager Orange kɔfɛ partenaire wɛrɛw fana bɛ yen donc halisa wele de don aw kunnafonidilaw aw fana ka fara an kan ka kuma in fana lase yɔrɔ caman ni yan quartier u mago bɛ dɛmɛ de la yan jeunes mago bɛ dɛmɛ de la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la terrain état man ɲi u tɛ se ka continuer ka ballon tan don dɔ i bɛna mɛn ko dɔ sen karila don dɔ i bɛna mɛn ko dɔ kun cira donc o welewelekan de bɛ ne bolo k'a fɔ ni dolati hakilina bɔra maa min yɔrɔ ni o ye Ibrahima Zi Kulubali ye ale y'a jira k'a fɔ ko a nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka maa caman ye nin kɛnɛ in kan ani a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i seko kɛ fɛn min ye dolati ko o bɛ se ka taa ɲɛ Mali kɔnɔna na cogo min na an bɛ kɛnɛ min kan a kupu tɔgɔ dalen don ne la nka tɔgɔ in ye tɔgɔ dɔrɔn de ye nka kupu in ye an bɛɛ de ta ye a yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka farikolo ɲɛnajɛ ko ɲɛnabɔbaw a la belebele o bɛ kɛnɛ kan n'o ye ministère secrétaire général ye an b'a fo nin kɛnɛ kan an bɛ ministère baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ kan ka d'a kan nin y'u ka baara de ye an kɔni bɛ nisɔndiya ka Ala waleɲuman dɔn k'a ye ko nin ko daminɛna a bɛ ka dɔɔni dɔ bɛ ka fara fanga kan dɔ bɛ ka fara yakubaya kan o ye Ala ni aw bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ ye parce que a y'a sɔrɔ ko n ye aw baarakɛ ɲɔgɔn ye an fana kan ka dɛmɛ sira min fɛ aw fana b'a la k'o de lase o de la an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma nin kupu in a 4e édition nin kɛnɛ kan fɛn fɛn ye an dɛmɛ fɛn fɛn ye i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka se yan an b'u bɛɛ lajɛlen fo vraiment n yɛrɛ teri ni baarakɛɲɔgɔn Amadu Jara Yalikoye Ala ye Samaseko an bɛ ɲɔgɔn dɔn a mɛnna depuis bi tɛ a bɛ kɛnɛ kan yan nɔ Baba Mahamoud Arbi ale yɛrɛ directeur national adjoint de la jeunesse an b'a fana fo kɛnɛ kan donc an ka dugutigi fana bɛ kɛnɛ kan Amadu Ɲare mɔgɔba caman de bɛ kɛnɛ kan yan Bamako Ligi 2e vice-président Musa Jakite Musa Sylvain Jakite n'u k'a ma ko Papa ale fana bɛ kɛnɛ kan nɔ hakili mɔgɔ dogolen tɛ aw bɛɛ b'a dɔn mɔgɔba caman bɛ kɛnɛ kan directeur national bɛ yan fɛn caman bɛ yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo u ka nali la ani k'an dɛmɛ gɛlɛyaw kɔni b'an kan yan nɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ terrain yɛrɛ cogoya la an ka mairilakaw dugutigilakaw u kɔni an ka terrain bɛɛ lajɛlen u y'a d'an ma ka tila k'a bɔsi an na gɛlɛya b'an kan terrain yɛrɛ état man ɲi an kɔni bɛ wele de bila an ka ɲɛmɔgɔ y'a fɔ an bɛ wele bila tuguni ka wele nin lakuraya tuguni pour que vraiment mɔgɔw bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na a tɔni min tora an bolo an ka se ka o labɛn ko ɲuman hali n'a ka sɔrɔ a ka dɔgɔn don nataw la a baara ka se ka kɛ ka ɲɛ donc n kɔni tun bɛ fɛ ka o de fɔ. ni farikolo ɲɛnajɛ de bɛ dansigi aw ka bindon kibaruw la min sera k'a sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ka kɛɲɛ ni tuma ye Bɛlɛdugu ɲɛmaaso bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka lajɛliko ɲuman ni aw ka lamɛnliko ɲuman na su hɛrɛ Ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ni kelenya halisa Ala k'o sabati Mali kɔnɔna na aw k'an bɛn.